Wasolo ye seko ni donko duguba ye walasa yiriwa bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ ni kelenya ka sabati Wasolo n'a lamini kɔnɔ. Fitina yɛlɛ min bɛ yen n'a tɔgɔ ye kobaw tigɛ ni ka babaw tigɛ farafina ni farajɛla muso cɛ sirilen don a ka haminako dɔ ye Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ni ka an ka seko ni dɔnko yiriwa a ka haminako dɔ fana ye denmisɛnw ka baarako ye mɔgɔ min don a sabalilen don majigin b'a fɛ wa a bɛ bɛɛ bonya san o san Umu Sangare n'a dɛmɛba jɛkulu bɛ festival belebele labɛn Wasolon kɔnɔ ɲinanta koromo kari la san 2020 ka bɛn ni mars kalo tile 5 ye yanfoyilakaw fɛ yen a kɛra nisɔndiyaba ye min ma dogo maa si la. Kɛnɛ wasara ni an ka maaba caman ye seko ni dɔnko minisiriso ɲɛmaa Njayi Aramatulayi Jalo a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ minisiriso min bɛ yen n'a bɛ jamana ɲɛmaaw ka kuma lase kɛ n'an b'a f'a ma porte-parole du gouvernement Yaya Sangare a fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka lakana tigilamɔgɔw diinɛ ɲɛmaaw laadalatigiw fo ka taa se an ka maires n'an ka préfets ma ka fara jamana wɛrɛ maa caman kan. Seko ni dɔnko minisiri ɲɛmaaso Njayi Aramatulayi Jalo y'a yira a ka kuma kɔnɔ u bɛ foli kɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni ka dugawu ɲini kɛ an faso bɛ se ka basigi cogo min na ko hali sisan artisiw k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i jɔyɔrɔ. Yaya Sangare ye kuma ta ko maliden mana kɛ fɛn o fɛn ye i bɛ i danbe de bolo a bɛ dugawu kɛ a balimamuso n'a dɔgɔmuso ye ni ka encourager. Yanfoyila ni kalana ye bonyamasegin kɛ ni dolantiba ye min kɛra nisɔndiyako ye jɔnjɔn taara kalanakaw fɛ. An y'a ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Abdoulaye Jabate ale y'a ka nisɔndiya yira. Fɔlɔ fiwa la première édition a sɔrɔ n tɛ an bɛ jamana kɔ kan. Mais hali ni ma wele n kun min na mun na parce que n b'a fɔ festival in yɛrɛ ka festival de ye Umu ye ne balimamuso ye a kɛra n fɛ a kɛra n ka denbaya fɛ wa n yɛrɛ b'a fɛ fɔ don mana Ala ja a bɛ fɛn o fɛn na n b'o la donc fiwa ye fɛn ye a y'an bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan k'a ye ko Mali artiste dɔ sera ka nin ɲɔgɔn na kɛ a ka dugu la jamana in kɔnɔ a ɲɔgɔnna man ca a ka di bɛɛ i k'a si kɛ ni min ma se k'a kɛ fara tigi k'a i k'a dilan o de b'a ɲɛ. Donc n nana ka na n jɔyɔrɔ fa wariko tɛ sanuko tɛ n bɛ se ka wari sɔrɔ a la mais ni wariko kun don n kun b'a fɔ n fara n tɛ na mais n nana bariya ni sinjiya kosɔn nka ni wari dira n ma n tɛ ban a la parce que fɛn ni mɔgɔw fana bɛ na ɲɔgɔn fɛ n bɛ dugawu de kɛ Ala ka dɔ fara festival in kan k'a kɛ sini kɛnɛya Ala ka ni ɲɔgɔnna caya mɔgɔw kana fɔ ko kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ joli bɛ ka bɔ jamana kɔnɔ fo an kana ɲɛnajɛ kɛ o ye fɛn ye fɛn min b'a to an yɛrɛ denmisɛnnin minnu b'an nɔfɛ u b'a bila kunkolo la ko ja ko hɛrɛ yɛrɛ tɛ yen bilen ko foyi tɛ diɲɛ na ni joli bɔ ni kɛlɛ ni ɲɔgɔn fa tɛ ko ala anw faw n'an baw tɛ yɛlɛ an fɛ u tɛ tulonkɛ bilen u tɛ yɛlɛ kɛ an tɛ dunu ye bilen an tɛ bala ye bilen an tɛ dɔnkili duman mɛn bilen donc a bɛɛ ye kɛlɛ joli fagali kasi hinɛ o bɛ dɔ bɔ denmisɛnninw ka éducation na c'est pour cette raison an b'an fara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni nin bɛɛ ye denmisɛnninw ka éducation dɔ ye Ala ka ni ɲɔgɔn caya n b'aw bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn. Nin ko in bɛɛ la an y'a ye Umu ma sigi an gɛrɛla la ka a hakilinan dɔn. Ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi nisɔndiyalen don a bɛ hakɛ to nkanw bɛɛ salen don parce que mouvement cayara mouvement ka ca aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n t'a dɔn n'aw bɛ y'a depuis a daminɛ d'accord donc aw y'a ouverture ye aw yɛrɛ ye jama bɔ cogo ye donc plus de 100 000 personnes à chaque soir aw yɛrɛ ko ko aujourd'hui ko c'est l'un des plus grands c'est pour ne pas dire que c'est le plus grand festival aujourd'hui an bɛ don min na bi dɔwɛrɛ tɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi anw mago bɛ nin de la stress bonyanen bɛ bɛɛ bɛ denmisɛnninw bɛ ka bi saya bin kɛlen don an ka jamana kan donc yanni an k'an yɛrɛ sɔrɔ o la an t'an sigi ka an bolo da an sen kan donc an bɛ wuli nin fana ye anw ka participation ye retour de paix la fo bɛn de ka sabati an ka jamana kɔnɔ nin bɛ kelenya de fɔ mɔgɔ dɔw bɔra fo Gawo kunu ka na équipe u yɛrɛ ma ka na u yɛrɛ présenter na k'olu bɔra Gawo donc o bɛɛ ye nisɔndiya ko ye
Gawo bɔra fo Gawo kana fo Wasolo donc kana bɛn de b'o kɛ donc an mago b'o bɛn de la vraiment Wasolo fana bɔra ka dunanba ninnu kunbɛn ka dunan bɛɛ kunbɛn bon an ka jamana faamaw fana u y'u sen da kala kan ka n'a lajɛ an bɛ ka baara min kɛ vraiment k'an encourager donc vraiment ne kɔni bɛ min sɔrɔ ka fɔ ne nisɔndiyara hali kuma tɛ n da n kɔnɔ n nisɔndiyara trop donc n ye festival hakilina sɔrɔ min na i b'a dɔn Umu Sangare yɛrɛ ye festival ka den na mɔlen de ye parce que Umu Sangare sanji 30 ni kɔ ɲina an bɛ tourner dunuya dugukolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Umu Sangare sen dara bɛɛ kan ka taa festival ka hukumu kɔnɔna na donc n'i ma kɛ ɲɛngo ye n'i ma kɛ dusuntan ye i ye sanji 30 kɛ fɛn min na i bɛ dɔɔni expérience dɔɔni tɔmɔ o la hali ni se t'i ye komi olu b'a kɛ ni pouvoir ba min ye n'i y'a daminɛ a ka ca Ala fɛ n'i y'a daminɛ ni sincérité n'i y'a daminɛ ni hakilina kelen wallahi mɔgɔw bɛ na u b'a faamu u bɛ na i dɛmɛ i kunko la donc hakilina de nana ni ne ka na ni festival ye ka na Wasolo ani fana ka na yira ko Wasolo fana anw ka culture anw ye berceau de culture de berceau de l'ambiance o de ye yan ye Wasolo hali den min bɛ ŋunuma la a bɛ se ka dɔ fɔ a yɛrɛ ambiance yɛrɛ de an bɛ wolo a la a bɛ an joli la donc du coup an tɛ se k'o mara an kelen bolo an b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka dɔɔni tɔmɔ a la bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la an ka kɛ source d'inspiration ye o de bɛɛ ye festival nin créé kun ye ka jamana tɔw fana Mali yɛrɛ dugu tɔw wele u kana lajɛ anw bɛ sigi Wasolo dugu in kɔnɔ an bɛ sigi cogo min na Wasolo yɛrɛ ye mun ye Wasolo yɛrɛ sigilen bɛ mun kan donc kana kɔnɔ o ɲini k'o dɔn festival nafa tɛ fɔ ka ban voilà donc o de kama ne ye festival nin créé n ye expérience minnu ta kɔfɛ ko n bɛn'o dɔɔni sama n fabara mɔgɔw ma fabara mɔgɔw mérite parce que olu de fana éducation min culture min di ne ma o de kama bi bɛɛ ko ko Umu Sangare o de kama bi fo olu fana ka o nafa dɔɔni dun ne nɔfɛ o n'a tagabolo don voilà foli min bɛ n bolo o ye ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la parce que kunnafoni di baara fana ma nɔgɔn diɲɛlatigɛ baara si ma nɔgɔn mais ni timinandiyara ko la i bɛ nɔ bɔ a la aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ka kunnafoni ta ko ɲuman na ka jɛnsɛn diɲɛ fɛ aw barika aw nali jara Wasolonka ko k'a dansi an balimaw so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ ni Umu Sangare ɲɔgɔn cayara a ka ca Ala fɛ Mali bɛ taa ɲɛ ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ